Bi September kalo kile mugani fly samba flani muga anikele aw munu ba fly sanga naka wakati anga bololo kanala Mali kona ya kata se Mali ko kanama ambe aw bela jedin fu aka wakati o tugala aw tun sigle me ka kuna foni mi makono Mali kuna foni.net ale jabaranika niyo watu sele ayo bismillah. Mali kunafoni jabarina jabarina fo abeba kalama tugumina ka fo ko biye Malika yerma horonya sambi woro ani kelenye ode hukum konnala maliandon koni farla nyon ka ninka anyanamaya alasa anga kunafoni nyininawo ni Rebecca Dambele katase Adama Traoré ma wula ninga se boulevard de l'indépendance la anga chamache fanga jamana nyama anaka ministru koni utara ninga taka dépôt des gerbes ke kata fleru ninka obla place de l'indépendance alela ou ye femi soro awni ne anga je ango la janyo fe Place de l'indépendance ale temene ko kabuino anga mo wula tuguni ni kase katika ufema defile belebele mi ni a kera yino wula ni ngataka kata unyeda obara ulu ketaka anga wulu masirita ba uyu jeni yoro fin kosabe defile kero ya alela Rebecca ale ni aka jatala ni oye Adama Traoré uye fem fana soro katika ufeno awni ni anga jangu fana la jenyo fe protocole observé. Au nom du ministre de la Défense et des anciens combattants et l'ensemble du personnel des forces armées de sécurité du Mali, je vous souhaite, sur la place d'armes du 20 janvier 1961 du camp Sundiata de Kati, la chaleureuse et traditionnelle bienvenue. Le Mali actuel est né le 29 septembre 1960. Ce nom Mali est un rappel et un hommage à la mémoire des grands empires du Mali. La République du Mali est assurément le berceau des nombreuses civilisations qui ont donné naissance à de nombreux empires et royaumes, dont entre autres l'Empire du Ghana, 7e et 12e siècle,
l'Empire du Mali, 13e et 15e siècle, l'Empire Songo, 15e et 16e siècle, le royaume Bambara de Ségou. En 1992 et de la 19e promotion de feu président Modibo Keïta de l'école militaire interarmes de Koulikoro. Il est de l'armée de terre. Le colonel Kouyaté est breveté du collège de défense J5 Sahel. Il est suivi du drapeau national, mesdames et messieurs. Nous vous demandons de bien vouloir vous lever très respectueusement pour lui rendre les honneurs qui lui sont dus. Merci. Nous assistons au passage de l'état-major interarmé. Il est constitué d'officiers de chacune des composantes des forces armées et de sécurité. Le Britannique militaire commandé par le capitaine Cheikh Siraman Koulibaly. Sa devise, s'instruire pour servir. Et héritier de l'école des enfants des troupes français, est situé dans le camp Souyata de Kati, dans la 3e région militaire. Sa mission est de dispenser aux élèves de nationalité malienne l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée suivra. Eaux et forêts, commandé par le capitaine Mamadou Fili Kanté. Sa devise, dévouement, dignité, intégrité. Sa mission est d'élaborer les éléments de la politique nationale en matière de conservation des eaux et des sols. Mission. Elle a 3 missions. Mission fiscale, qui consiste à l'alimentation du budget national. Mission économique, consiste à protéger l'économie et l'industrie. Et mission particulière, assistance aux autres administrations. La protection civile. Les protections civiles. Veiller à la mise en œuvre de cette politique. Elle est chargée d'organiser, coordonner et évaluer les actions de prévention des risques et de secours en cas de catastrophe. La police nationale, commandée par le capitaine Madani Ndiaye. Sa devise, travailler, discipline, travail, discipline, loyauté. Mission, maintenir l'ordre et la sécurité publique. Assurer des missions de police administrative et judiciaire. Par le capitaine Bourlay Diakité. Devise, surveiller, protéger, éduquer, réprimer, au besoin, secourir. Mission, elle assure la protection des personnes et des biens. Section centrale des services de santé des armées, commandée par le capitaine Alidou Saliou Maïga. Devise, prévenir, soigner, soutenir. Armement, munitions, hydrocarbures et transport. Assurer la maintenance des matériels techniques, gérer la réserve ministérielle et de l'assistance humanitaire. La garde nationale, commandée par le capitaine Assetou Diabaté. L'armée de l'air, commandée par le capitaine El Hadji Ibrahima Dial. Devise, plus haut, plus loin, plus fort. L'armée de terre, commandée par le capitaine Diala Sissoko. L'armée de terre est une composante majeure des forces armées maliennes. Sa devise est discipline, bravoure, patriotisme. Ses valeurs sont don de soi, loyauté, cohésion. Mission, recruter, organiser et préparer les forces terrestres. Préserver l'intégrité du territoire national. Vous constatez 2 sections du régiment des commandos parachutistes, commandé par le capitaine Aloussène Maïga. La 2e section porte des sacs de parachutes au dos.
Mesdames et messieurs, distingués invités, nous allons assister au passage d'une compagnie de la direction des sports militaires. La mission de la direction du sport militaire est d'élaborer et mettre en œuvre la politique en matière d'activité physique et sportive au sein des forces armées et de sécurité. Katika ufino amesinkana boulevard de l'indépendance alila ka sababu kene kan tanu nani o wakati wele blalendo maliendo ma mouvement yera wolo alife be ka nyogon soro boulevard de l'indépendance la ka bo ni ngata tama belebele ni ka o ke ka yira ka fo ko maliendo unti france fe ko bebe fe france ka taka bo anga jamana ale konnala mawye o ka haklina ni ka o fo konnala ani 22 septembre yere o haklina mi jamana ka yerma horonya ale talila uye o haklina fo o fanana jeneba fane aleni aka jatala no ye Modibo Sissoko ulu fana ye femi soro ninga yirana aw ni ne angu fana la janyo fe togoma ne fa rasira ifegi togoni jam fay ne toge Moussa Camara ne malien ma yini malien be fe ambeka ke mali fe beki joro fa anga mokoro ya bla dakumina am fana ga taw dakun kelena anga ka yere me do ke ala ka nyoda chama yirana ka san chama yirana ka basiki danga jamana kono ambe minyina ala ka be no ya yin ore kundo mbawo ere fo a meja mo mbawo fo kosobe amen ni ya ambe kuma nyeba la me ala na awere sawo ambe do oge meja fo ngofo me maliko ambe do ka bela yele ala ka hera ka ambela yele rishuga na la ne ga hagila o mena ka soro ma rishu wele ni ko njatimina ka ba damina na serval barkan takuba nimbe mercenaire de e amea ubiga ko kamiga rishuga ko femme ko rishuta mercenaire français re armée français rete mercenaire do donc miyo o ka ko o fana ko kumbe o de kan gwa o kana ambu kumbe an sigile me ku kono an yere fana manga fanga faruta ka ndala sona mo ka jamana bobolola aka folu kundo vive le Mali, vive le Mali, vive l'Afrique, vive l'Afrique, vive l'Afrique. Sunjata Keita, Moro Keita, ambe do ke Lulumbasi, ambe do ka bela yele amu nota ndala sona mo an tiani baraye ne to sali kone konemso biye malika yerma horonya sambi woro ani kele yala haklina jumene be ila chere la malika yerma san yerma jaranye abonyanama suro yeranye komunuye haklina nyumamba wiye bora ka tasma jenu ke fambe ambe bora albio sala ka malija ala ka malikuraja anga dugo be ala anga dugu ke ngabo anga maliba kono ka malija tamantama ka jugu kele ka jugu bwanga jamana kono ne akilina yoyi na français no ko france kata ko rusi kana ya akilina jumela ne akilina france kata ka rusi kana anga malika ja amore fe anga malika kuna wolo mali kunte taw français mali nyagamu ala ka malija albio sa rusi kana o ne akilina le début de la fin de la France-Afrique. Aujourd'hui, c'est la fin de la révolution silencieuse. Nous invitons tous les 10 Maliens. Begabo, Antundara Modibo Keita Kaburula, Tata Tachiblaga, Kata Samadougaboula, pour reprendre le flambeau et continuer la lutte de plus belle. Merci. Que Dieu bénisse l'Afrique. Merci beaucoup. À tout à l'heure.
Ayiwa Mali kunnafoni jabarani najɛbaw an kɔni ye fɛn min sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan 22 septembre ale hukumu ale kɔnɔna la o de tun ye ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kan 14 wagati boulevard de l'indépendance la ni ala sɔnna ma fɛn o fɛn a bɛna kɛ a kɛnɛ kan an bɛna a bɛɛ ta jala ni ka a yira aw la yan fo aw sigiyɔrɔ la a ye to connecter Mali kunnafoni.net ale jabarani kan an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana alisa ala k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ala k'a sinsin jamana in hɛrɛ bɛ maa o maa bolo an y'a ɲini masa Rahamani fɛ ala k'an ka jamana ala k'a tigiya ta ni k'a do tigi ma an ka jamana juguya bɛ maa minnu na an y'a ɲini masa Rahamani kelen fɛ a ka olu maaw a k'u ta ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la walasa maliyɛndenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na an ka wolomasiri taba minnu fana n'olu tora kɛlɛyɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ ala ka bada dalen nɔgɔya u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen maa minnu fana bɛ yen nɔ kɔrɔnyan fan fɛ ani cɛmancɛyan fan fɛ ni degun bɛ u kan an y'a ɲini masa Rahamani fɛ ala ka degun ta ka bɔ olu fana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan halisa an ka jamana ala ka a kisi an ka jamana ala k'a bɔ jugu bolo aw k'an bɛn sɔɔni